Donc il faut que malidenw hakili ka to la an ka dɔn k'a fɔ armée bɛ kɛlɛ la armée bɛ baaraba de la baara min kɛra k'a daminɛ le 18 le 19 le 20 janvier do le 21 janvier do le 22 janvier ani le 23 janvier o baaraw de kɛra Menaka marabolo la yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Inaraban o ye dugu ye ani Menaka cɛ man jan yɔrɔ min fana bɛ yen n'o bɛ ka taa Niger frontière la n'o ye Labzanga ye baaraba de kɛra armée fɛ mais n bɛna n da don Inaraban kɛlɛ la fɔlɔ Inaraban région de Gao terroriste jugu dɔw bɛ yen minnu n'u labɛnnen don tubabuw fɛ u ko de ma ko état islamique u bɛ yɔrɔ jumɛn waati min ni Amérique ye Syrie ci ka Iraki ci ka Saddam faga ka Turki kɛrɛ kelen yɔrɔ dɔ minɛ u nana ka na u ka terroriste sigi yen minnu b'u ka sariya boli Syrie kan ani Iraki kan ani Erdogan ka jamana kan u y'o dugukolo yɔrɔ dɔ de tɔgɔ da ko état islamique ko diyagoya jamana le mot état k'a kɛ jamana ye jɔn de y'a d'a ma Américains ni Français de a tɔgɔ d'u ma n'o tɛ terroriste bɛ dugu caman minɛ a ti fɔ ko o ye état ye o donc olu de y'a d'u ma pour que u bɛ se ka u juguw tɔɔrɔ cogo min n'o ye Syrie ani Turki ani Iraki ye Américains Bush de taara Iraki ci pétrole nɔfɛ ka Saddam faga o Américain kelenw olu de y'u labɛn OTAN ka taa bi Bachar al-Assad ka dugu kan Syrie fo Poutine y'u dɛmɛ k'u bɔ bolo la Erdogan ani Poutine ka di ani Chine ka di a bɛ OTAN na o de kɛlen bɛ sababu ye u bɛ fɛ ka Erdogan fanga ba pour que a ka kɛ u sago ye OTAN kɔnɔ o Erdogan kelen kelen de bɛ ka drone feere Mali ma n'o ye Bayar Akhtaru ye donc a bɛ fɔ nin de ma géopolitique géostratégie olu de ye mɔgɔ dɔw dilan minnu ye terroriste jugu ye ka na ni olu ye an ka Sahel kɔnɔna na ka tɛmɛ Libi fɛ ka na Niger ani Tchad fɛ ka n'u bila Niger kungokolo kɔnɔna na wagati min ni général Abdramani Tchani ye coup d'état kɛ u ye ni mɔgɔ ninnu bila Niger désert la u ye mɔgɔ baden faga ye c'était pour que k'a jira k'a fɔ ko solution tɛ Tchani bolo wagati min ni Mali filɛ ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ k'an b'an ka territoire libéré u nana ni mɔgɔ ninnu bila u nana attaque kɛ bateau la u taara Bɛri susu ka Gao susu ka Tombouctou susu k'a fɔ k'u bɛ blocus kɛ ka na blocus kɛ Tessit ni Menaka kan Mali armée de wulila k'a jɔ su kalo kelen ani tile 10 u bɛ ni mɔgɔ ninnu kan u bɛ k'u susu don o don o de se di Mali armée ma Tessit ani Menaka o zone kelen in na Algérie ni Mauritanie de bɛ janfa la sisan parce que coup d'état kɛra Niger kɛlen bɛ ka datugu Algérie ni Mauritanie de bɛ janfa la sisan Mali contre la sufɛ ka mɔgɔ ninnu ladon an ka jamana territoire kan pour que Gao ka chauffer ni Gao chauffera Kidal tɛ suma e ma ye wagati min na les colonels stratèges u nana Hassan Fagaga n'o ye sema terroristes ye wagati min bɛ réunion na Tinzaouaten u ni Algérie ka mercenaires faralen o kan ko pour que u kana Mali agresser Mali dɔrɔn nan'u to la k'u susu ka cɛ 100 faga n k'o de ye Algérie kule Algérie de ye a fɔ Mali ye o la k'an ka accord bila en œuvre parce que Algérie ka sɔrɔ bɛ accord la accord signé bagaw accord kɔfɛ u ko Algérie ma n'i sera ka accord lawaleya pour que sema mɔgɔw ka fara anw na anw k'an ka fanga kɛ pétrole dingɛ min bɛ Tawudeni n'i bɛ ka pétrole bɔ i ka jamana territoire kan Tinzaouaten kɔfɛ k'i ka a pétrole bɔ ɔ Faransi ko ale ta bɛ k'a la jumɛn Algérie ko ni ne y'a bɔ ne a baara yɔrɔ tɛ ne fɛ yen ne bɛ taa feere ma e bɛ matière première sɔrɔ k'i ka industrie développer ani gazi o janfa de tigɛlen bɛ Mali kɔ kan an ka yɔrɔ min bɛ yen n'o ye bassin de Tawudeni jɔn de kɛlen bɛ ka janfa tigɛ Faransi de ni Algérie bɛnna la ka janfa tigɛ Mali kɔ kan wa marché dilen bɛ Sonatrach de ma ni o ye Algérie pétrole bɔ société ye olu bɛ taa gaz ni pétrole feere Faransi ma a pétrole bɛ ka bɔ anw ka Tawudeni bassin de kɔnɔ mais a kun bɛ Algérie territoire kan o bɛ ka sama o de kama Mali ka suma depuis indépendance fɔ sisan a man di Algérie parce que Algérie b'a dɔn sɔrɔ kelen min bɛ Algérie o ye pétrole ni gaz ye o b'anw ka territoire de kan mais Algérie bɛ k'a soɲɛ di Mauritanie fana bassin de Tawudeni ni mɔgɔ min taara Google kan a ta bɛ ko bassin de Tawudeni u b'a carte bɔ ka jira i b'a ye Mauritanie yɔrɔnin dɔ fana b'a la Mauritanie fana bɛ k'o pétrole n'o gaz de bɔ o de bɛ ka Mauritanie Algérie développer bi ɔ n'o ye olu bɛ ka suɲɛ olu bɛ ka développer o tuma a sun bɛ anw yɛrɛ minnu fɛ n'a baji n'a kɔgɔji b'anw ka dugukolo jukɔrɔ n'anw y'a bɔ anw bɛ kɛ cogo di an ka armée tɛ tɛmɛ o la anw bɛ tɛmɛ o la développement na raison pour laquelle u tɛ fɛ an ka bɔ donc Algérie ka intérêt min bɛ Mali kɛlɛ banbaliya la
accord ka sinsin anw kunna diyagoya la Algérie k'a sago kɛ Sema k'a sago kɛ o ye nin de ye jamanakuntigi yɛrɛ bɔra k'a fɔ an ye ko terroriste ninnu ani Faransi u bɛ ka sanu bɔ Mali territoire kan Kidal ni Gao nin y'a san 10 de u bɛ ka sanu bɔ anw ye sanu bɔ ko in fɔ mɔgɔw dara na u m'a fɔ k'anw ye nkalontigɛla ye ko dɔwɛrɛ tɛ Gao ni Kidal cɛɲɛ quoi Assimi Goïta yɛrɛ ma bɔ k'a fɔ an ye don min ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ni alimamuw ni dugutigiw ye ɲɔgɔn ye a ma bɔ k'a fɔ an ye bon Assimi ye anw ka yɛrɛwoloya de segin a ma parce que san 10 anw bɛ kuma na depuis transition daminɛna san 3 ni kɔ anw bɛ kuma na an bɛ ka nin fɛn ninnu dénoncer bɛɛ y'anw kɛ popapo kanfɔla ye mais Assimi ye anw ka hɔrɔnya de segin a ma parce que a nana tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye n'i y'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ye bɛɛ tɛ se ka nin tiɲɛ fɔ dɛ donc Assimi yɛrɛ ye hɔrɔn ye a ye anw ka hɔrɔnya segin a ma an b'o foli k'an ka jamanakuntigi ye k'a fɔ a ye ko an bɛ ɲɔgɔn bolo maintenant waati min ni nin jɛkulu juguw bɛ fɛ sisan Mali kelen ka MINUSMA gɛn ka Barkhane gɛn ka Takuba gɛn ka G5 gɛn ka kirikara ninnu bɛɛ lajɛlen gɛn ka tila ka Sema gɛn ka bɔ yen ani terroriste gɛn ka bɔ yen u bɛ fɛ diyagoya de la sa ka armée ka baara segin a kɔ pour que u ka continuer ka pétrole bɔ an ka territoire kan o de la u bɛ ka Daesh bila ka na ko État islamique au Grand Sahara armée y'o de dɔn ka wuli ka jɔ kɛ sisan ka u bunte armée ko a ka communiqué la k'u ye cɛ 10 nin kɔfɛ a ka ca n'o ye armée tɛ bilan fɔ o u bɛ cɛ 10 fɔ yɔrɔ min i bɛ zéro wɛrɛ fara a kɔfɛ o kɛra Inaraban le 23 Labezanga o b'a ni Niger frontière la mɔgɔ ninnu labɛnnen b'u bolo in fɛnɛ armée y'u frappé waati min u bɛ réunion na k'a fɔ u bɛna taa Mali attaquer Labezanga attaque delila ka kɛ o fo an ka sɔrɔdasi dɔw tora kɛlɛ la yen o tɛ kalo 2 bɔ o armée y'i labɛn tuguni o Labezanga kelen waati min ni mɔgɔ ninnu bɛ k'u ka frappe préparer armée kɔnniw ma de a bɛ fɔ o de ma ko une armée d'anticipation armée min bɛ kɔn kɛlɛ ma o de bɛ anw bolo ka ɲɛmɔgɔ di colonel Sadio Kamara ma n'a ka kɛlɛcɛw o de nana ka na bunɛ jigin terroriste kan k'u to réunion na o armée ko tuguni k'u ye cɛ 15 fa ye donc n bɛ sɔrɔ kelen fara o kan ne barika bɛ sɔrɔ la sɔrɔ ye fu ye mais barika de b'a la n'i y'a bila fɛn kɔrɔ nin yɔrɔ fɛnɛ la renseignement kan ka fɔ n'i y'a mɛn frappe chirurgicale bɛ kɛ yɔrɔ o y'a sɔrɔ Modibo Kone n'a ka cɛ dɔw ye données bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka données ta k'a di pilote ma pilote bi sigi dɔrɔn ka missile téléguidé k'u bila ka taa lahara donc bombe min jiginna mɔgɔ ninnu kan renseignement précis de Duruma, il va faire Amaraya for Chogomina. Donc aujourd'hui, Agnès se min soro kelen na o de kelen be ka tuabu yere siran. Ni be na tuabu togo fo. To togo min be Angel nunu ni Ana nunu ni Ndashido ni ko ibu togo wele ni ko adoro bi panga wulu ko ba ku kono ki bi na foko Assimi. Tellement ko bi siran. Il y a famia. Donc au armée de Bambolo, armée mi n'a ka sedama. Donc ami boko fo malien. C'est pas parce que dongodo ami sigi armée ya keta armée ya dota armée ya bota. O wakati kume pour que ka malidon akili sigi parce que mo kuma da armée la mais c'est ça anya doko armée Bambolo armée mi na te ci o de bato ama frère mene armée ka pumana parce que armée discrétion de ani sutra de fem chama be armée be min ka foli mandanye ça. Oui. Manga do fo. Parce que n'a ma dɔw fɔ mɔgɔw tɛna dɔn armée bɛ ka min kɛ donc nin yɔrɔ in na an bɛ armée fo ka chef d'état-major fo ka commandant de zone fo ka commandant de théâtre fo ka chef de bataillon fo ka commandant de GTA fo ka commandant de poste avancé ninnu k'u bɛɛ lajɛlen fo k'an ka homme de rang fo an ka cɛŋanaw minnu bi tilen ka mugu ci fo k'u tulo gere marifakisɛ mankan e bi to yɔrɔ ja ka mankan mɛn taw a damɛ min disi n'a kamakun na n'o bɛ k'a ci o kulo de b'a mɛn sanni e kule k'a mɛn kisɛ ci fɛ sɔgɔma ni wula cɛ o kulo bi gere hali n'u da u bi kunɲɔgɔn kelen kɛ u bi kisɛ mankan de m'u kulo kɔnɔ o cɛŋanaw b'anw bolo minnu t'i reculer a bɛ fɔ o de ma ko une armée robuste armée min ye ŋana ye o de kama ni classement fɔra k'an ka armée ka minɛnw compter i b'a ye tɔw ka minɛn ka ca n'an ye mais n'a fɔra k'an ka taa kɛlɛ la anw kɛlɛkɛnɔ ka bon n'u ye anw ka se ka bon n'u ye mɔgɔw b'u yɛrɛ la ɲininka k'a kɛra cogo di parce que cɛŋanaw de bɛ anw bolo minnu bɛ kɛlɛ gagner kɛlɛ tɛ gagner ni drone ye a tɛ gagner ni hélicoptère ye kɛlɛ tɛ gagner ni blindé ye kɛlɛ bɛ gagner ni cabakɔrɔw de ye minnu jɔra ka mugu ni kisɛ minɛ ka mugu ci dusukolo la ka sɔn ka kɛlɛ kɛ ka jogin ka sɔn ka kɛlɛ kɛ ka sa anw faso ka bɔ bolo la o cɛŋanaw an bɛ barika da olu de ye an b'olu de foni kɛnɛ kan donc armée bɛ ka baaraba kɛ an bɛ armée soutenir k'a jurula k'a fɔ malidenw b'u kɔ an bɛ balontan na mais an hakili b'u la an bɛ journée de souveraineté retrouvée la an hakili b'u la
an bɛ jamana ka sew la hakili b'u la 20 janvier kɛra jamanakuntigi bɔra ka taa n'u kɛw ye u yɛrɛ ka bonya n'u ka janya an'u ka kumaya n'u ka se jira la diɲɛ bɛɛ la wa an b'u kɔ an b'u soutenir anw minnu fana ye kunnafonidilaw ye anw ye armée sabanan de ye armée fɔlɔ o ye minnu bɛ mugu ci armée filanan bi o ye an ka joueurs ye aigliw anw bi sɔn ka filanan d'olu ma mais anw ye armée sabanan ye anw fana bɛ ka mugu de ci pour que jamana ka jɔ donc su ni tile anw fana b'an sɔn hali su dugukila fɛ an bɛ kuma wa su dugukila fɛ an bɛ baara la n'an tɛ baara la an bɛ ɲɛɲini na daba an ye sunɔgɔ t'an ye an y'o bɛɛ kɛ mun na parce que an y'a kɛ faso kanu de kama contrat t'an ni maa cɛ wari t'an ni maa cɛ ne dɔw kumana u b'a fɔ Asimi ka vidéo manu filɛ nin ye nin bɛɛ saralen don Sogɛli ka vidéo manu filɛ Sogɛli bɛ wari de di ninnu ma Jaw ka vidéo manu tɛ yan Sadio de bɛ wari d'u ma cɛ ninnu bɛ Modibo Kone de ka baara la a bɛɛ manamanakan anw bɛ Maliko de la n'a min ka contrat b'an bolo k'a ka dɔrɔmɛ kelen b'an bolo n'a y'an sutura Ala kan'a tigi sutura mais kɔrɔ an ka RCP filɛ n ko siège t'a bolo yɛrɛ voilà donc anw bɛ nin bɛɛ de la an b'an ka denbaya de kɔnɔ an bɛ ka kuma n'an bɛ réunion kɛ an bɛ taa kɛ wali bureau de la wali bureau siège mais an ma foyi ɲini on n'a jamais rien réclamé on n'a rien réclamé an ma poste ɲini an ma foyi ɲini an ma wari ɲini an ko dɔrɔn Mali ka jɔ malidenw ka lafiya point barre donc aujourd'hui anw bɛ Ala fo k'Ala barikada an bɛ ka victoire sɔrɔ o victoire bɛ ka kɛ ni Mali justice ka yuruguyurugu kɛlɛ o victoire bɛ ka kɛ ni Mali kurako ye refondation de l'État baarabaw bɛ ka kɛ justice fana bɛ ka monter en puissance armée montera en puissance ORTM montera en puissance Aiglou montera en puissance a ye justice fana to yen a ka monter en puissance voilà a ye justice to yen a ka monter en puissance ni justice tilara monter en puissance la a ka tila ka anw communicateurs yɛrɛ monter en puissance parce que ni i t'a dɔn k'i tɛ se ka boli ka mɔgɔ mɔgɔ to yen i kana boli fura dun k'a to yen donc an bɛ message min di o ye nin ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali communicateur bɛɛ tɔgɔ la min bi yan ani min bɛ Mali kɔ kan nin ye anw ka message ye k'a fɔ justice ye k'an b'u dɛmɛ EDM dossier la an tɛ buluɲɛ ka don dossier kɔnɔ k'a ɲagami ɲagami k'an hakilina fɔ ten dɛ an t'o kɛ dɛ on est un regroupement assez responsable mais n'a y'a jɛgɛntɔ ye an b'o fana fɔ dɛ n'u b'an don kaso la u k'an don kaso la o kan mais n'a y'a jɛgɛntɔ ye an b'o fɔ dɛ n'u b'an féliciter u k'an féliciter o kan n'a y'a jɛgɛntɔ ye an b'o fana fɔ dɛ an sigilen don o kan dɛ mais tant que u bɛ ka tile a bɛ ka kɛ jamanadenw ka nafa la maa si tɛ se ka maga o la maa si tɛ se k'u critiquer maa si tɛ se k'u lagosi donc an b'o fɔ bɛɛ ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ka procureur fo n'o ye procureur Adama Kulubali ye a ye baaraba dɔ kɛ justice tɔgɔ la min diyara anw ye a ka ministre ka diɲɛ kɔnɔ n'o ye Mamadu Kasoge ye procureur pôle cybercriminalité a wulila ka bɔ a ka bureau la ka na kunnafonidilaw jabala la ka anw wele k'a bɛna loi ɲɛfɔ anw ye a y'a walawala an ye caman faamuya ça c'est pédagogique anw b'a fɛ o ɲɔgɔnnaw ka to ka kɛ o b'a jira k'a fɔ ko ale mana bingani kama a nana de kow dilanni kama wa a nɔ bɛ ka ye donc procureur Adama Kulubali an t'a dɔn dɛ anw y'a dɔn de a kɛlen procureur a n'a kɛlen ka baara daminɛ mais on est content de lui an contannen don a kɔrɔ an contannen tɛ anw tɛ dimi a kɔrɔ ko parce que a y'anw ka mɔgɔ dɔw minɛ ou bien loi bɛ anw kama dɛ loi tɛ maa si kama loi bɛ tiɲɛnikɛlaw de kama Adama tɛ maa si kama Adama tɛ maa si kama mais n'i ye sira bila de i bɛ Adama ye donc an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala kana to an ka sira bila anw tɛ ka bali kuma na Adama tɛ ka maa si bali kuma na procureur tɛ se ka maa si bali kuma na a n'a ka juge u tɛ ka maa si bali kuma na liberté d'expression bɛ fan bɛɛ mais kuma bɛɛ de tɛ se ka fɔ Mali kɔnɔ bilen ko dɔ tun bɛ ɲɛ fɔlɔ o de tɛ ɲɛ bilen dasago fɔ tɛ ɲɛ jamanakuntigi yɛrɛ y'o fɔ an ye loi de bɛ yen donc an ka to loi kɔ an ka loi respecter n'an filila loi la fɛnɛ Adama filɛ nin ye a tɛ bere da mɔgɔ kun un coup n'i y'a ye a bɛ mandat da mɔgɔ mɔgɔ kan kumakɛlaw bɛ kunnafonidila i b'a sɔrɔ a y'i ladi fɔlɔ a bɛ kangari caman da dossier 124 de b'a ka tabali kan a ye mandat min di mɔgɔ min ma a tɛ tɛmɛ mandat 24 kan mais a bɛɛ kuma cayalen bɛ dossier min jugera a yɛrɛ y'a fɔ 26 o kɔrɔ ye ko dossier 124 dossier 100 tɔ semako yɛrɛ ma o bɛɛ kɛra kangari da ye k'a classer k'a bila ye e bɛ se k'a fɔ k'o ka baara ye maaminɛ yan n'o ka baara ye maaminɛ 100 min bilara dun a tun t'o minɛ ka fara maaw kan donc an b'a fo a ka hakilina ɲuman o se b'a ye maa tɛ se ka balo la o an b'a fo ka hakilina ɲuman na k'a ka ministre fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a soutenir donc an tun bɛ fɛ ka kuma min fɔ bi Mali ka match don an kɔni nisɔndiyalen don mais nisɔndiya kɛra tɔɔnin ye parce que an tun b'a fɛ ka taama Namibi kan 3-0
ne yɛrɛ de kun y'o layidu ta mais a kɛra match nul ye o fɛnɛ o ka fisa parce que an ka nɛmɛ ninnu an cousin ninnu sa vieux ɲamakuji mina ninnu bon olu ka gagné ko est ce que nin t'u taalen so wa aw ma taa fɔlɔ aw bɛ calcul machine b'u bolo donc ko Côte d'Ivoire cɛkɔrɔba machine a calculer b'a bolo ale bɛ k'a calculer mais Mali colonel patriote dun calcul machine b'ale bolo wa ale dalen bɛ ka sunɔgɔ quoi parce que ale ye premier de ye a ka poule la donc sisan kɔni an bɛ Ala fo k'Ala barikada an nisɔndiyara fɛnɛ parce que an bɛna taa badenya ndolantan kan ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ 8e de finale la o ye badenya ndolantan de ye quoi o ye AES de ye quoi victoire t'o la dɛ o ye AES ye o ye match amical ye voilà donc an bɛ t'o ta mais an k'an jija mɔgɔ jugu t'i ba sinamuso ye mais ni ani ba kɛlɛla i sago i ba ka ye sanfɛ Burkina taara finale la tɛmɛnen voilà bon an b'a ɲini Burkina fɛ an b'a fɔ capitaine ye a ka vraiment a k'a lajɛ quoi comme ale delila ka taa finale la ale delila ka taa finale la bon Assimi de bɛ ɲɛfɛ fana parce que ale de fɔlɔ nana ni révolution ye bon ko Burkina bɛ n'o ka chance quoi ils n'ont qu'à sciencer u k'a faamuya quoi Burkina gagné Mali gagné a bɛɛ ye kelen Burkina gagné Mali gagné a bɛɛ ye kelen mais Ala k'a to Mali fana ka gagné an ko Burkina bɛ ye Ala k'a to Mali ka gagné ko vieux ɲamakuji ka mɔgɔw ye wele bila Pythagore ma nin wagati in na voilà bon il paraît que Ado y'a ka entraîneur gay français do ne y'a fɔ Faransi kɔni Faransi y'a Ado abandonné en plein vol Faransi tɛ jamana ye mɔgɔ ni min kan ka jɛ mais k'a kɛlen bɛ ka Pythagore ninnu de wele quoi donc sisan kɔni u ka calcul kɛ u ka calcul kɛ bon Assimi kɔni ale lafiyalen do quoi anw bɛ 8e de finale ko la quoi voilà anw tɛ phase de poule anw bɔr'o kɔnɔ déjà quoi voilà donc o b'an ni ɲɔgɔn cɛ quoi ko Ado k'a ka courant ta anw bɛ ka taa 8e de finale la quoi voilà comme a y'a ka courant tigɛ an na k'a ka courant ta donc an bɛ min fɔ o de ye nin ye k'an cousin ivoirien fo maliden minnu bɛ Côte d'Ivoire k'u fo k'a fɔ ivoirien ye k'u kana kasi sa u kana kasi ils n'ont qu'à se calmer Mali bɛ compétition la c'est le grand pays Seydou Nfatia mɔgɔ de bɛ i b'o kɔrɔ dɔn wa an facɛ la mɔgɔ ye bɛɛ Ivoire quoi Nfatia mɔgɔ de bɛ Mamuso ya mɔgɔ de bɛ n tonton ya mɔgɔ de bɛ quoi i bɛ sa ɲininka o de la sa de bɛ dɔn quoi awɔ ko président il est ka kun ye il est maillé wa il est maillé i k'a mɛn wa an facɛ ka mɔgɔ de bɛ bon d'accord an facɛ ka mɔgɔ de bɛ Côte d'Ivoire quoi donc vraiment an bɛ hinɛ o la an b'an jija match min bɛ na kɛ o ka jija pour que Côte d'Ivoire a ka repêcher quoi pour que an facɛ ka mɔgɔ de bɛ o ka repêcher pour que an bɛ lafiya quoi mais pour le moment Maroc ye bi kelen don dɛ voilà donc o b'a yira k'a fɔ u ka mathématicien c'est bon comme Ado aussi là c'est un mathématicien il a fait FMI non il sait calculer donc il n'a qu'à continuer à calculer Ado c'est un mathématicien il n'a qu'à calculer Assimi là c'est un praticien voilà il donne les résultats donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wa salam merci bien